Mbalima o très urgent. Billet mardi 16 août 2022. Amena président Assimi de Deli ala anakra kama. Ivaron ka mercenaire mogom binani kononton mumbe ambolo. Amba Deli président Assimi fait a kubla Deli de dou. Parce que dien beko kanjo bala. Muna ngo Assimi kubla. Anye Francis gen ambe rom na kobi. Ivaron ka population mo do baby Francis be qui infiltré oula naman kolosi koro be jukoronte fe kolu fo sur les réseaux sociaux ko be ji jukoronte ndo gawla de ou be population flaw de blanokona ateka ina fo ala salmina marfata mali contrôler na ketende mena munya fo ngena barado de be ka ke ji jukoro pour que ka population ngerama kun karnyogona ayaye anga artiste do tara kubeta concert ke ku ka teke. Donc il y a l'infiltration partout, il y a les complots partout. Donc, les Ivoiriens, ce sont nos frères. Nous demandons la clémence. Car Allah Deli, Kakra Deli, Amba Deli, président Assimi fait son excellence, le président Assimi Goïta. Ambi Deli, Allah Anakra Kama. Ivoiriens, Ivoiriens, mercenaires, Mounou Minelendo. Amba Deli fait coup libéré. Ambi Orona Kobi. Parce que, il y a Français gang à Bomenaka, Ambi faux. Il y a une nouvelle dose Robert au Djaranye Kosobe. Transition et Kambali, libération Barake. Anga tien faux. Wallahi, Amba au fait, ante fait. Mali ni Côte d'Ivoire ka bla nyogona amanda nye quoi vraiment Mali ni Côte d'Ivoire ka bla nyogona ante fa ka ke anya be kodo na tola la Assimi ni mogo yi negen ka fo kiga Côte d'Ivoire surasi ntoyi billahi France be infiltration kala ils sont même capables ka altera kodo ka surasi na ka fo ki ede nodu parce que ega fanga ifambe wu a ben ala na krache donc amunya finyina président Assimi et srayate foite Macky Sall nana ay Deli Diembe yi Deli an karamogo Aïdara Obora ou Deli Mali karamogo ou Deli nere segu tukarabe fara Mali karamogo kan Mali du Côte d'Ivoire an gana bla nyogona naman kolosi population yerama de bena nyogon kele jogu be ka don Ivoiriens ka population la ambe woro na ko bi Alassane Ouattara la fasabagaw ou be ka ta do ulabi ou be ka Malion balikute concert ke bi ko were fana be duguma muno te kelenyi aramade ti joko be kele mais exemple que lundi awma Malion irisu ka siri kele to sena irisu mena kuma kele fa Malien beki akili to la de siri kele kumbala wakati mina irisu ka avion kele mbula Turki kelengele Turki ya irisu ka avion goshi ka irisu ka pilote faga ka irisu ka avion filmé ka irisu ka pilote do fana mena ko don kasola Turki oke mais a sebe irisu ye ka Turki bokartika a sebe Vladimir Poutine ka Turki président fraka a boy mama songa ke kela dobe ko dobe ba damine do me itara bando mogoti joko be kele dambe fali kusamala est-ce que vous voyez donc vraiment amba Deli bela jeli fait alaka jisuma ke Mali ni Côte d'Ivoire ka fenye ntendo ga de en même temps amba fo président Assimi ngena iye fanga ta wakati mina iye Francis gain ni e Francis gain France be situation de créer kuma be France be situation de créer kuma be moumena ni déstabilisation angeni bi Deli ala kama nous on n'est pas au-dessus de vous on est pas dans mumbi ma en fana mo kalanendi amise ganga jamana de metuko mama de meti la France est capable ka ali ala Ivoiriens ko surasi munumene la France est capable ou Mali jugo wera capable lendo a ben ala na krache kataka ni mogon kata kodo kula kaso kono no yo kokula kaso kono o betla ka fa kede nodu donc ante fait fenga douani Côte d'Ivoire che Assimi ijodo bi Assimi ijodo sini ambe Assimi ambi ko bi ambi ko shini ambi Deli de do ama fa ki jota la de ayi ama fa ki jota la parce que o be ka kele de o be ka jiagoya kele de keriani Côte d'Ivoire che nete fani Côte nani Côte d'Ivoire blara nyona domina France be taga da Côte d'Ivoire sanfɛ u be kɛlɛ wuli Mali kɔnɔ n'ama kɔlɔsi an yɛrɛ be tila k'an yɛrɛ ɲini a la an m'a fɔ k'an bɛ se Côte d'Ivoire la o tɛ dɛ est-ce que vous voyez an bɛɛ wuli an bɛɛ dɔ fɔ Alassane Ouattara ma ne ma fɔ ko Alassane Ouattara jo don dɛ ne ma fɔ ko Mali jo t'a la dɛ ayi ne tɛ fɛ kɛlɛ de ka don an ka Malien caman ka ca Mali la Côte d'Ivoire an ka Malien baden de bɛ Côte d'Ivoire moi Ivoirien ninnu ka kɛlɛ caman bɛ yen nɔ ne b'a dɔn moi je connais là-bas ne Côte d'Ivoire kɛ ka tɛmɛ o moi j'ai vécu en Côte d'Ivoire ne b'a dɔn
ini bare mbeski ka café mi wallahi naka jamana fla bla ngona o de betiki ga boutique yoro ira to la ube billahi tallahi ni ala na kratu be wuli contrôle ne ma fo ngo ko di ibaro ka mercenaire nunu minana nga ma nyade ne ma fo nga ma nyade Mali justice ya ka barake président Assimi ka barake malien bebi ko membe kuma kele fingina mogo joko be itakele irisuka ambassadeur uya faga irisuka ambassadeur uya faga Turquie ka tension wuli Vladimir Poutine ya bolo da dusula mogo ti joko be sama na afraki jodo ibe segin ko ankara mogo aidara wulila ka Assimi deli ko Assimi ka segako Macky Sall bora Sénégali kana Assimi deli ne segu tungara fana be fara ankara mogo aidara kan ka Assimi deli donc be ka sebe ko laissons la justice faire son travail on est raison d'état ça c'est au-delà de la justice ne ba don mogo chamante na ne famia ni video ina mais mogo fiti joko be kele wallahi ala Assimi est francilien on dit bravo Assimi wallahi ambe Assimi fo ambe Assimi ko mais Mali ni Côte d'Ivoire ou manga bla nyogona Alassane Ouattara ba kumbe kalabankurodi wakati mina ulu kumbe kele la Côte d'Ivoire Alassane Ouattara ba kumbe Mali wallahi ni ala na krache Alassane Ouattara ba o kumbe Mali donc ka nyafo onyena ambe oro mina bi Mali raison d'état obe fembe sans fait ne re chaman fo Alassane Ouattara ma dobe ka fo segu tungara da changer et de koko ka Alassane Ouattara ne ma fo ngo ka Ivoirien kele de ayi ne kumbe mu no fe ne ba mu no fe o yede ata donc ka fo ko mercenaire de nana awa una chogo manya dien be koko Assimi Jobala ne bolo obe ko be bokwa ne ka klingata ide dien be koko président Assimi Jobala donc ne bolo be ko be bo parce que ntendo ka ola quoi ubeka c'est que ubeka Ivoirien population wuli depuis Ivoirien do wula ko Mariam Batse ka concert ke Côte d'Ivoire oye kele daminedi kele may Mali ni Côte d'Ivoire che Assimi ijodo iboroda idusula amadeli Assimi fa ka boroda dusula mogoni fiti joko be sama est-ce que tu vois mogoti joko be sama ne ba don ni mani mogo chamanye chamambe fa na kele de ke Mali ni Côte d'Ivoire ka kele avec kele forote kele don halibi avec kule la kele may kele te Mali arrangé ambe oro mina ko bi Mali ni jamana simanga ga kele ni wakati la ni Mali ni jamana o jamana kele la France be taga o jamana deme ka Mali détruire nous ma ka shibon tege kono a beni ala na krache wallahi ala donc ta fo bela jerengena Ivoirien ka mercenaire munumbe Mali kono amba de président Assimi fait aka mercenaire nu akudi Alassane Ouattara ma ne ta delidi katla ka fo président Assimi ngena déjà il est francilien il est ministre mogo chamana moloya amba deli fait il ka baraka ni force de changement ni anya metuguni ko plainte tigera Tayrouba contre la oro la Maliki Konaté kaye plainte tigé Tayrouba contre la même fo Maliki Konaté ibe ki to kuya Malien yedi nintena manjia sima ne be mangoya de sima ne rebe ka yele plainte inadi ko diffamation Maliki Konaté ayeta ka video la je Maliki Konaté ne neni ka Tayrouba neni a beni alache Maliki Konaté ka video kono ay segu tungara neni ay Tayrouba fana neni nako ka sama o virumanité o activité o journalisté ko ema delika galon te ka noro dola a chete Mali kono o mogote kebe video de ke ou bebe ski plateau de sanfé kema delika kuma do foko galon dala o do koso ango comment on appelle là o do koso ango président Simima aka Mali justice aka refonder il faut refonder la justice malienne ni justice système mbe ni nanga douchi kanga furusa kanga triya uchien Maliki Konaté plainte tege Tayrouba contre la bi auka aklinata ou tekelenge mais chini au bise ka allié c'est ça le problème en dambete ni konni en démission nama ambe dotiki flawbe nyon goshi ka nyon goshi fo do boka binduguma mais était police la taka mais nenga démissionnaire donga bala était police la taka konme mais avec cette nouvelle génération là
allié mou nyomonte bo bolu kata politique la Mali justice ou akada ka temps tien nous plainte nous nafate nous na quoi nous be ka temps de perdre quoi Mali justice nous mogalo bo kata ka kuma ni ko na tro aya tigu genga boyi donc ambo orofo ka nyafo ambe yana nga bokuma la ambe mu nyafo président Assimi ngena Ivoirien ka mercenaire munu minelembe ambe mu nyafo président Assimi ngena au côté orota fanfela la ode ningi Mali est Franci gain grâce même Mali mouvement fait oula ka jo le premier mouvement mo folo mini oula ta manifestation qui est contre la France oye Amérique immigré ou les expatriés la diaspora malienne vivant aux États-Unis ont des folo des Nations Unies dans la mais malien fait Amérique mba befou on est oula ka wuliko à bas la France au coffre mouvement chama oula et on a tout compris oula yere wolo début sur rempart oula M5 RP oula mouvement victoire oula CDM oula mouvement be oula en be seko ke France ko ina ambe mu nyafo président Assimi ngena Mali be niveau minabi Mali mago be munabi Mali mago ba dembe la bi Ivoirien ka mercenaire munu minelembe Ivoirien ka mercenaire a dit Alassane Ouattara ma a te foi tien e avec d'offre et de camp o e kelenge flana Mali munu ye Mali na folo chouin nous bolé me kata kofe ouele ou kana Mali kono ou ka ou bolo de nyogoma Paul Kagame mena exemple de nyafo Assimi ngena bi ni iya farasi gen ki bolo bo farasi bolo système do de be ibiji ja koke ni mo ke farasi ba d'Afrique dalade Malion billet mardi 16 août 2022 président Assimi ni conseil tellement de kanyesima Paul Kagame ye farasi gen domina aye urande be franyogon ka ko be ka ya fanyogoma aye urande be franyogon ko be kitike di nyogoma ko ga jamana kurajo o ko fe mo munu yo kojugu ka aya be mena aya be exécuter ni fanga bi bolo tan tuko yala kana klonge ni fanga bi bolo tan tuko yala I kanum bagaw olu protéger mais sigika kuma kan ni mo munu be ka e ka fanga défend on devait traîner dans les justices tous les jours au maïka fangama au même moment et problème est ni Côte d'Ivoire au même moment et mandat d'arrêt dans Mogodoka c'est-à-dire que ni mi kolosi forum be tcheya ibolo ni mi kolosi erebe décès dondola era iba foko munde kara o ni segu tungara ka conseil ka dima Paul Kagame Franci gen domina aye Franci ambassadeur gen ka Franci surasu gen ka Franci projet be gen ka urande be franyogon ka ko be ka yafa nyogoma o kofe aye sharia de sigi jamana kono aya ka opposant chama faga parce que aya fara bema ako mun kera mo kana sigaka en même temps aye baraka force de changement de mo mun bora le 14 janvier 2022 le 14 janvier au kuye M5 RP yere wolo début sur rempart CDM CPM ani mouvement victoire et gloire ani Jamil Bitarka mogo ani Bouyeka mogo Biovision Aïdaraka mogo Mali mogo ba chama be teke ni nyoma abe fol de mako les forces de changement président Assimi ol de bise ki ka fanga sankoro tabi président Assimi mogo ti ijokole ita besama o segu tungara ka conseiller ka dima Ivoirien ka surasi munu bibolo ou bla deuxième mois Mali jeune munu be les vrais patriotes ou kenyogon ka iku faranyogon ka ambeka je anga Mali kurajo mogo bolle me kata Mali kofe a be wole ika amnesty ke mogo munu be transition fe wo mogo munu te transition fe wo a be wole ambeka na nyogo soro Mali kono ika yafa faso dembema Assimi dongo don mogo do be bla transition njugu yala meka tinye de fina bi anga douane baranyuman ke bi Franci gen irisu be kan deme mogo chama be kuma wa fo non irisu be yan fo ita Assimi soro Assimi mogo shit se ka mogo ka sécurité ke mogo shit se ka mogo ka jamana bo ni yere ni ame ay nanga ba fa ka sora kungulo bi yere bulu de irisu bu se ko ke mais irisu se ka ce niveau de la de fin kelen bi sauver bi o ye ki ka peuple de farajon ka bi président Assimi ni mo ke barabe gele ya ibulu force de changement iji ka force de changement farajon ka Paul Kagame Franci gen domina aga mogo munu be munu les forces de changement aya beke nyogon ka a genou aya beke service de renseignement yere wolo fle M5 fle o genou ne kan fara nyogon ka kolu ke service de renseignement kolu yere ke les forces réservistes yere wolo benani mogo keme duruye M5 RP benani mogo keme duruye CDM benani mogo keme duruye abo bedo armée la
avec fond de ma les réservistes. Venezuela présent, il a 5 millions de réservistes. Il va voir flafla da do makalola, ou be wa tanda ado makalola, ou ka kalashini konfuni bubolo, ou be sorasi entraînement ke ni a wusura romina, ou be wulube façon défend. Syrio de ke kaire bot wa bubolo. Venezuela yo de ke, jamana ba chamanyo de ke. Domina Amérique wula, kubeta Venezuela présent gain. 5 millions de jeunes armés jusqu'aux dents. On les appelle les réservistes. Les réservistes, au de wula, au fora notre Olube Marfata, au Gasra Aga, les gradés de l'armée, les officiers supérieurs de l'armée vénézuélienne, à bête fatigué. Ni Jamana Wakabe d'Afrique, mon frère, Jamana Jamfa, Oyo Sorasidi. Ah, ok, no, ah, forobe. Moi, je sais que Jamana Fanajo, Oyo Sorasier, moi, je sais que Jamana Chifana, Oyo Sorasier. Donc, ko nyafo ingena, il dit il a forcé changement, il a barake nouye. Il coupe protéger, il a mali justice refondé, mineli ban kadabla. Ali moko minute transition fait, kolou mine aya be dabla. Convocation krikala nunu aya be boy. Justice kaka barake normal la, ou ka nin kon to e naf, nunu e kon nafantaunde, nafa foite nin kon na. Justice betara tle be ban, alaban be katoro, aya fa de l'ignorant fait. Nafa jimembo la, warteta jamana kesu kono. Ni mogo mi neni ou bien ni mogo mi doya ka galon norala aye a wole na jora tigila aka amani biaka o war beta jamana kesu kono o kapsa dongo don abetaka Solomani bugude ou abetaka Badala bugude ou abetaka Kaena de ou abetaka Beji la de ou abetaka commune abetaka tribunal daula de nafa foite ni na nu ye koye mogo shite kuma erezo kan ke ete kuma do fa kite don dok kashila o mogo te kebe kuma erezoka kite mogo do diffamé o tete o musote anya me ko ouverture media ko o fana be plainte ko ina mais nta don ni tiendo ou be ni tiente de mais anke da be do de ke ala ka klignuma di jeunesse uma la jeunesse malienne abe nyoko convoqué mina tribunal daula c'est une honte bega tiende fanyana walai mogo ke maliki konote I ko goya beye foga jien wuli maliki konote malien te ke efe parce que andambe tenie ninta andambe la Nintanga dambe konana, mogo kata dowle tribunal dala. Abe nyogon goshi. Ne segu tungara. Ne ni ben les cerveaux kelela. Devant les caméras du monde, anye dien kuma beda nyogon ka. Ben ma plainte donné contre la, ne ma plainte de ben les cerveaux contre la. En clara ka nyogon nyanyan tege di nyogoma. Ni ne segu tungara. Ne kuye plainte de ben les cerveaux contre la. Ne kanumbaga dobe. Ne somogo teke ben les cerveaux fe foka dien wuli. Ni ben les cerveaux qui est plainte donné contre la. Ni ne cerveau tourna de qui est plainte de ben les cerveaux contre la. Ben les cerveaux somogo chite kene fe. Akanubaga te kene fe fana. Donc a fo onyena ako oro jachimine. Ni may ay radaman nyonche maniki konate e sona ima son wala ibe ka farasi de défend. Ali kunu anye maniki konate ka video la je avec afoko Asimini Magisal Asimini Vladimir Poutine kumana ayese kola gushi chokondo la. Arasbati fana oito France ou Espagne ko anya avion munsa que c'est ko terroriste fagali avion ni du kanga na question pose la eni ala ana krache surasi chebeta avion munte terroriste fagawa au ni ala ana krache obisaka ke choko jume atara arasbati to ko la gushi bon olna nyona siu olu boko kuma modeli numfo olute olute wole ko nyininga mais munu me transition fait olu de be wole ko nyininga kuma be donc anga jachimina ko oro fana kan donc ta nyefo bela jele ngena ambe bene no fe guerre Mali arrangé bi guerre Mali arrangé chini Assimi Goïta ika bara tableau kan ambi ko me yoro mu man ambi conseiller et puis me na conseil flana mun di président Assimi ma ni Fransika avion dona Mali dugukolo ka président Assimi kana Fransika avion bombardé de handi Fransika ka avion yera avec gawo kono Fransika ka kasa okuru ni Fransika ka avion black na anga territoire ka aw kana marfa ci Fransika avion na de na ya kedro be déclaration de guerre kana a beninga janateke che wallahi na ya Fransi avion ye aya photo ta anga kangar dawiye na ya Fransi avion ye aya Fransi ambassadeur gain aga Fransi projet be fermé mais aw kana marfata Assimi mo kini nege e ka marfata kiba ci Fransi avion na Assimi mo kini nege Fransi avion donné Mali territoire sans fait ana Fransi avion yanga territoire violé Assimi kana marfati kana missile ci Fransi avion na kibala tigi duguma de ni ya ke billahi ou be déclaration de guerre ke Mali la billahi ambe bene no fait ante kelewere no fait mais naloma o ten yoro famia do bro
Asimi bese ka ali farasi kelebi. Asimi bese ka djebe kelebi. Irisi ou banko. Asimi teray tola. Kana Ivoirian blade. Ani Ivoirian. Do be soroba nyagami la do bu confirmer ota. Ou be kuma fauta conséquences do. C'est le politologue Sékou Toungara qui vous parle. Farasi. Ni farasi ka avion donna Mali kono. Président Assimi. Kana marfa chala de. Kana farasi avion foy la djigi. Mugo shiki negen. Ika farasi avion no temato soro. Kiba bombarder kala jigi ni ya ke billahi tallahi uba ke kleana ni terrorisme bora Niger kana Mali attaquer Mali stroisi shikana ta Niger kibeta terrorisme no fe na terrorisme gang nous tara Niger ayato alama ananga Mali frontière garder ali mo mi gongoli sigan kun angana ta sara ola ube kana nyininde ube kan bla diago ya kele de la ube fe donora ani do de ka kele ani Côte d'Ivoire kana kele ani France kana kele anya mona mu don France la billahi tallahi farasi te fait ka amone da rosro farasi be ka ta do ali Côte d'Ivoire activiste do la ko choco blanc malien munu be Côte d'Ivoire ko choco blanc Mali artiste la a be farasi ka affaire di mais ma fo Mali autorité mo nyana ni farasi avion nana ka do Mali dugu la Assimi kana farasi avion bon ki bala jigide ni Fransi menena domina comme Fransi de be kanga surasu faga nous a surasi mundo ayo surasu mina ku photo ta kabla réseau sans fait ara Fransi ambassadeur gay ara Orange Money fermé Fransi projet la France a 125 projets au Mali aya be fermé aga Fransi compagnie fait be Mali kono aka be genga bo Mali kono mais aw kana marfata kaba chi français la aw kana marfata kaba chi Fransi aviona ni Fransi surasi munana kaba u kele aya were defa na ya suro na ye munkala o ye gerke roy mais Fransi avion no ye Mali territoire violé agana bombarder de billahi tala kana ke ne on ne ka conseil ka fana de do beta fo sa ko Fransi fana be ka ne corrompi parce que ibaro naloma do be no olu bolodron ambese dien bela hey agana ke kele ka sisande nanya ke kele ka sisa billahi tallahi ametla ka foko non tanda baketa ambe Assimi ambe fe ka fanga kanya ou be kele de déclarer il faut Mali ni Burkina kele ke comme ou be fe ka no système de i contrôle là donc il faut faire beaucoup attention mon cher président ka nyavo président Assimi atugune aka aklito ayerla malien chamambe bi Mali amba fo président Assimi na aka aklito conseil FFB ka dama ambe ante ka keka Assimi sran ante ka kina fo Mali sranendo sranyate jitoyate awa kuma la me gauche à droite ibo be fana dabla ambe fait Mali de ka sauver mon ma fo Sékou Toungara ka kuma kacha parce que j'aime mon pays, je veux le bien de mon pays mais la guerre ne nous amène nulle part nanye guerre déclarée de ngodo hali irisu ye guerre évitée avec la Turquie irisu ka avion jigi duguma mais Vladimir Poutine wallahi ne ala che ama keleke angana keleke de mbo fa yana de angana keleke mo goma de hali Alassane Ouattara wula hali Côte d'Ivoire avion no pana Mali territoire kuna agana jigi hali Alassane Ouattara Côte d'Ivoire mobile ta ka do Mali kono agana marfa chala o ne ka conseil ka dawma plan de do kando guerre konana nando na guerre konana France betaka ani jamana mana kele France beti dugo jamana kofe kanga jamana chi ka flenguru chi na ma ka shibon tege kono kuma mu kumemulu ka fangena oreni président Assimi ala ka baraka do ga fangala comme Mali doyen ou et fin de saisir des Maliens bonne nouvelle du mamba be non et Maliens amena bonne nouvelle do ira awla bebe na nisonja 100 comme Mali douane ko kure Mali kuye drogu toni keme ani biduru ni kononton cocaïne ou ka drogu do be ko cocaïne ou ya toni keme ni biduru ni kononton ani kla kuyo mine Mali doyen yo mine kure Mali a valeur beta milliard shegin de la ou yo mine a photo flemena ira awla Malien ko saisi de 159.5 kg of cocaine mega fo anglais la ay ya femme quoi nda de anglais la kujugu saisi de 159.5 kg de cocaïne par les services de la douane malienne d'une valeur de près de 8 milliards le 12 août à Kouré Mali mort opératoire Mali douane Mali douane fait mi fenge a photo flene mena photo ira bela jelen ka photo ye ka fo Malien nyena ame Mali douane ambu fo ka barata bulu kai Mali douane be ka baraka ka nyabide Mali service be ka baraka anyatala ni drogue de cocaïne Mali douane ne baraka ni mine sano Kouré Mali frontière là amobulu flene milliard shegi
ima irisu ka radar kayne irisu ka radar be kan demede anyete mali douane flek kan mobile de sanno afleni anyabala voilà donc vraiment ode kundo ala ka baraka do fanga ina ala kan bebe me conseil di mali jeunesse uma avec kele ambe goya nyonye bi amandi me chini amse ka ke allié mais ni ne wole fanga la ou be ne ke wole fanga la faut ka dien wuli anta da nyonte ke amba foko bravo à la douane malienne bravo aux autorités de la transition aya aklito nye kuma mu fo ya dinga bokuma la président Assimi kana Côte d'Ivoire mercenaire munumbe oubla kata Côte d'Ivoire de ni France fana ka avion nana France ka avion ga ye Mali territoire ka akana bombarder ka bala jiki fana o ne ka conseil na ne ka kuma ma odo angana so ani angana so ani mo ka kele de nani mo kele sa bila da manana me ka tiere fo de hey parce que do ça dit que do te ko nyini ka fama do be panga pour ti la ou kun fe ne gen be kuma mu fo odo ye akambe ciao ciao